مسلمون مسلمون حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى. Assalamu alaikum mi fa protection jabaran lage bogo alhamdulillah centre bengadi mogo kun kle saba furake mun buluda no damne nan tenendo marsikalo klitan saba o kuncera bi marsikalo klitan duru o bena arabama anga ma bachama kena soro na fa dem teka president ani ustaz imam konate imam sangare ani imam traore we la seli chamanke mogo ye farafin fura buna kun kan bɔlen kɔfɛ usas jawara fana nana kɛnɛ kan kana fura di baaraw daminɛ a ye fura caman di a ye fura caman lakale mɔgɔ ye bɛɛ y'i ka tata t'a la wa bɛɛ y'i ka nafaw sɔrɔ a la an balima min fa protection jabaran lagɛbagaw nin kun y'aw ɲɛna o kilo garisɛgɛ مسلمون مسلمون حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى.